Tamana de. Grazie a tu ma ragazza kama bani. E wore mo gote bo kene mo. Oi chola. Qu'est-ce que tu snappy? Eh, wa. Ni beauté. Eh. Mo ne te vola ti o. Oisho? Tara. Che me pega me. Ih, niña nare. Ni era. Oni jana. Oh, sai jana de ta. Wo me so kono sila ku. I beauté bilama. Ni do gal me la be oui. Ni do gal be be la quoi. Ne digin ko model no. Wala be do ge ha. Ngala ke beli che mo so valer do. Ah, Tala ka da jarabi che mo te mo so valer bi beauté be tunu. Dagan. Era ma fen fone bi. Oh, do we ko kini ija ale tararande bulema foi fone bi. Be ga me a ko dala ko. Di do goni ya ki se ko. Era. Bigi gran ser sobe. Smo kal konan si so konan. Iba fo ko. Iba fo. Anda te la ta so. Mai president no. Yo ra da je go gran ser raw. Wala ta te gwela. Ne bi don tu ya mina kwa. Ada te tu ila. No, okay, no, you want to so. Ai dore ta uto ku ye na fia. You want to chara. Eri bi okunu ke so ko ko so nyera. Ni ta nu beta ka fe yera. Ba fie se kon ba do. Ne be ne do ne ba ti. Mo. Ne fa iri di chema. Pero no mara di serebi.
ne tɛ taa o kɛnɛ kan. N'o mun na? O tuma e m'a fɔ ne ma e kuma min fɔ o ye nkalon de ye. E m'a fɔ ne y'i farisogo sogo dɔ ye. Mɔgɔ kelen sigilen don est-ce que ne tɛ mɔgɔ wele wa? N ka mɔgɔ wele n'i y'a sɔrɔ. Te ya sɔrɔ la, ma mun bɛ yen? Jɔn ka sigi a nɔ. E pɔnɛ de. Mambo, cɛ mun ne b'a la. Ouais. Ali, ça va? N'a fɔra e n'aw ye jɛɲɔgɔnmaw ye, e n'aw ye terimaw ye, e bɛ voyager e ma foyi foyi fɔ an ɲɛna. Lo, i jɔlen bɛ fɛn min dan ye, i b'a fɔ i b'o la kali mɔgɔ ye. I sigilen bɛ fɛn min dan ye, i b'a fɔ i b'o la kali mɔgɔ ye. Ne jɔlen ma n dan ye kuma tɛ n sigilen ma. N bɛna min f'i ye, walahi ne tun tɛ n yɛrɛ bolo. Est-ce que e delila ka jarabi fɔlɔ? Ali, ne y'o f'i ye. E jɛɲɔgɔn de y'anw ye, i teri de y'anw ye. Ni problème b'i da la, a ɲɛfɔ an ye n'an bɛ se k'i dɛmɛ solution min na, an b'i dɛmɛ n'o de ye. Mais ni e y'a dogo an na, an b'a dɔn fɛn jumɛn bɛ e kan. Lo, n bɛna min f'i ye, fɛn min tun bɛ ne kan ani sigi tun tɛ taa. Vraiment, tiɲɛ don ne ma fɛn f'i ye. Mais ne ni fɛn min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ, ne filan tɛ, a ka bon ni ye, a ka jan ni ye. Ka ne yɛrɛ hakili bɛɛ yɛlɛma. Ali, f'i k'a dɔn ko bolokɔni den kelen tɛ se a bɛlɛ ta. I bolokɔni caman farala ɲɔgɔn kan. N'o kɛra a bɛ s'a kɔrɔ. Ko mana kɛ e dala cogo o cogo, e ka problème mana bonya ni ye cogo o cogo, est-ce que e ka ɲi ka problème don anw na wa? N bɛna min f'i ye, i ka hadamadenya yɛrɛ ka diya i bolo, i kunkolo ka lafiya. Ni ne tun ma voyager ka taa n kunkolo lafiya dɔɔnin, walahi fa tun bɛ bonya. Sabula ne ni fɛn min tun bɛ, n filan tɛ. Jarabi ma nɔgɔn. Sisan kɔni, non n lafiyala yɛrɛ de. Ok, problème t'a la. Cɛ ne yɛrɛ ye mɔgɔw wele n ka cɛ. Ci dɔ tun b'an cɛ, n yɛrɛ tɛ ka se k'a sɔrɔ. N t'a dɔn fɛn bɛɛ b'a ka téléphone na. A bɛ ka sonner, a tɛ ka ta. Cɛ sisan kow ma nɔgɔn koyi. Ma nɔgɔn. N bɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma. N'o dun an tɛ taa bɔ bulon fɛ yen nɔ. Non, cɛ an ka patienter dɔɔnin quoi. Kɔfɛ an bɛ taa, hali an ka thé kelen k'a la. Cɛ i b'a dɔn thé ko nin a ka ɲi tan tɔ. O ka ɲi wa? Non, faut pas kɔfɛ an bɛ taa kɛ. Ok. Sinon kow bɛ cogo di? Voilà, a ka fisa.
Wanga ka ko de bɛ tan ne tɛ fɔ ne kɛra dɛ labɔ tɛ bɔ la nin fɛnɛ dɔw ka fisa i yɛrɛ ma koyi i wɔrɔ ne lagare don daga lagare ni maga lagare ala jigin bɛ lagare ya minɛ cogo di ka ne to yan nɔ kulonkɛ ninnu dɔw a man ka lajɛ i la bi ne kɛra lagare ye e wɔrɔ ne ka di ba ye ka tɛmɛ o tɛ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ ne ka di mama ne ye b'a ɲininka ba ɲɛ ne ka di ba ye ne ka di mama ma e kelen se k'o bɛɛ ta ne ka a di fila siri de jɔn y'a sigi o e de ye ɲɛmɔgɔ ye n'i bɛ ɲɛmɔgɔ ɲini e de don i sen a ye de lase i sen mɔ ka na i ka ko de bɛ tan tɔ de walayi an da tɛmɛ an sen duuru tɛ kule fɛ olu sɛngɛ ne ma tɛ ko ɲɔgɔn fɛ ala ka masa ne tɛ k'i sen digiri kɛ an t'o kɛ ɲɔgɔn na e b'a dɔn ne ka kɛlɛ tɛ mɛn o n'o don ne sɛgɛnna sen digiri la ne bɛ taa ka fini falen o yɛrɛ bɛ ko bɛ tan tɔ de bɔnɛ don ne de don bɔnɛ don ne de don e k'o ta wa ne ka kuma ye ni fakini de ye n bolo komi n y'a fɔ cogoya min na i bɛ taa ji bɔ i kan k'i changer ne yɛrɛ bɛ taa ji bɔ n kan changer n lafiyalen kuma dumanba de don se k'a d'i ma ten n'o don ne bɛ taa ka na kana dimi sa lagare ayi ma dimi i ye mɔgɔ bɛ dimi ka kow la wa wali wallahi
T'as raison, Rodi. Ne yɛrɛ b'i wele i ka telefɔni bɛ ka sonné a tɛ ka ta ne yɛrɛ kamana gannen don a kɛra cogo di ne ma se ka lafiya ma se ka lafiya cogo si de a cɛman mun de b'i la mun ne kun delila ka kuma dɔ f'i ɲɛna ne ko n ko kabini ne ka dɔgɔ n ko ne kun bɛ ka sogo muso dɔ la n ko ne n'o dalen bɛ ɲɔgɔn kama ja ne ta tɛ Dakan ye ne ta ye Dakan de ye. I tɛ kuma ɲɛnama fɔ ne bɛ min faamu Mangé. Aw taara aw b'a mɔgɔ tɛ so kɔnɔ aw mɔgɔ fila kɔ aw b'a cɛ na sisan sanu waati min n'i bɔra dɔrɔn aw bɛ bɔ i b'a fɔ so a b'a da nin bɛ b'a sen na fɔ an taara bɔ ka fiɲɛ minɛ aw bɔra ka taa fiɲɛ ma an ka jɛnw bɛ sɔrɔ la kɔlɔsi sanu waati min ne mana bɔ dɔrɔn n bɛna sɔrɔ a bɔra mun de tɛ a bɔ a la n ye teri bila so kɔnɔ tout ça mais sanu waati min na bɔra a bɛ fɛ n t'a bala aw b'a ta min kɛnɛ ma ne mun t'a bolo so kɔnɔ yan nɔ wa teleko fana tɛ koyi o man di dɛ a ka to ka basigi so kɔnɔ ka di hadamadenya kana f'i ma k'i zuna ka tila ka f'i ma k'i sama ka f'i ma k'i sama ka tila k'o zuna a ma ɲi n'a fɔra ne bɛ ka e tanun n'a fɔra ko sanu waati bɛ e yɛrɛ kɔni e b'i ka juguya ni ne batoma yɛrɛ tɛ ni mɔgɔ y'a ka diɲɛ yira aw la aw b'a ye saba ko wɛrɛ diya minɛ kɔ i jija i kana kɛ ne batoma ɲɔgɔn ye ba ne tun bɛ yɔrɔ ɲɔgɔn ne ka dɔgɔn ba e ka bɔ e ne ka ko bɛ taa fan yɛrɛ ne tɛ bɔ yɛrɛ ba non ne b'o dɔn e yɛrɛ b'a dɔn e de ne ka den man di o e ka den ka tɛmɛ ne ka den bato e yɛrɛ t'o dɔn Bago jumɛn? ne Ko ba Rose de ka den man di wa? A bɛ ne kulonkɛ kuma fɔ ne kun ma da la ja tiɲɛnen don. e ne ba kana dimi sa ne ba kana dimi sa sigi sa Ba e ɲɛ tɛ Rose. mun kɛra I ma Rose b'a nɛn bɔ ne la. e lɛ de ka ne wele ba o tugu kulonkɛ sa e yɛrɛ b'a dɔn e yɛrɛ ka di ne ka tɛmɛ olu Ne ka di ka tɛmɛ Rose. a ka Bale ba. Ne y'a fɔ Rose o. N y'a fɔ a ye ko ne de den man di. a ye n batoma kɔni A to yen nɔ mɛ. a ye n batoma de nka ayi Ba kuma Rose fɛ koyi. Rose bɛ ka nɛn bɔ ne la ka tila tuguni a. o kulonkɛ sa ne ma kulonkɛ kɛ fa b'a kɛ jɔn de fɛ ba sɛbɛn la bɛ ka nkalon ta ka da ne na lɛ de k'i nɛ wele la la N tɛ kuma fɛ. a bɛɛ ko ka di ne ye a bɛɛ ko ka di ne ye est-ce que e delila ka jalabi fɔlɔ est-ce que e delila ka kɛ mɔgɔ fɛ fɔlɔ ne yɛrɛ tɛ ka foyi de faamu a ye ɲɔgɔn ma sa ale b'a la ko ne delila ka jarabi e fɛnɛ b'a la o ma mun de bɛ jarabi nin na ni a k'a ɲɛfɔ ne ɲɛna mun o don e bɔra ne bara ne y'a f'i ɲɛna ko ne ni muso ka rendez-vous di ɲɔgɔn ma an taara an ka rendez-vous la
a ne faga ni ko kuma de fɔ est-ce que nin bɛ ne fɛ a bɛ kulonkɛ de fɛ sa Il va aider au réseau. a bɛ kulonkɛ de sa i y'a faamu donc a b'a baara kɛ ne bɛ taa kɔla sama dɔɔni Pierre ne lafiya toro la. Bayar da mu yanke ina. Jori la ko ne shayira ne. Ibi yala ne o mani ne de ne ka dana be ka de ikene ko ne pataka ne. E b'a fɔ ko ne bɛ yala de. Ne bɛ yala de. Tile kɔnɔ siɲɛ 5 ye yala ya. Yɔrɔ ni mɔgɔ tɛ mɛ baro la tiɲɛ tɛ a? Hali ka ne to yen nɔ bi quoi. Ala ka masa Rose. Akai. Ni di na ngon te ki se deke. Cɛ ni ko ne yɛrɛ kun hakili bɔra o. E dusu ka mo. E fɛnɛ to ka ko dɔ kɛ ne la o fana ma ɲi. E bi bɛ ba ɲɛ ngɔ la ne bila. E kɔni yɔrɔ o ma ɲi. Fini kɔkɔ ni fiɲɛ na a bɛ ka sukaro ni fiɲɛ na. I bɛ mun fɛ? Yɔrɔ mun ka di? A fɔ sa n b'o ɲini ka di. N diya ye fɛn b'o fɔ. I b'a dɔn an tɛ tiɲɛ la sa sabali sa o fɔ sa. I na mun diya? I bɛ mun fɛ n'i tilala i b'a fɔ n b'a di. Ba. I la. Ko ne ma bɔ k'an labɛn fo ne y'i wele tantɔ. e b'a dɔn a ye mun fɔ ne ɲɛna an sigira an y'an ka baro bɛɛ kɛ ne yɛrɛ kɔntannen i b'a fɔ k'a y'a dɔn k'a fɔ ko ne kɔntannen don a na k'a fɔ ne ɲɛna ko fiancé bɛ ale bolo ko est-ce ko ne ale ka mariage sera ko ni ne bɛ se ka taa ale ka mariage kɛ yɔrɔ la kabini o kɛra o don ni bi cɛ ne ma se ka lafiya kunkolodimi farigan ne sɔrɔmu bɛɛ kɛ n ma se ka lafiya a ye san ne bolo ka fura de ta est-ce que ne ni nin ta tɛ Dakan ye ne nin ta ye danga de Dakan tɛ ne yɛrɛ t'a dɔn ko ne ma miiri tile kelen k'a fɔ ko nin bɛ sɔn ka nin kuma fɔ ne ɲɛna. Bon, e denni ɲɔgɔn ye don min na e ye denni ka numéro ta aw kumana a tilala k'i reçoit f'a fɛ yen o ka bɔ a la i n'a fɛnɛ ka tila ka rendez-vous di ɲɔgɔn ma a fɛnɛ ka bɔ u fɛ yen ka taa e ka rendez-vous lamɛn n'o muso t'i fɛ est-ce que o b'o kɛ e ye wa? I bɛ dɔw yɛrɛ ka numéro ta wele kelen dɔrɔn olu b'i bolo kɛ mais mun kelen na ne bɛ da la k'a fɔ ko nin bɛ ne fɛ ne bɛ daw la cogo di a ko ko fiancé bɛ ale bolo. Mo O y'a sɔrɔ i tɛ ka jangara bɔ yara. Yɔrɔ i ni mɔgɔ tɛ mɛn baro la. N'o don an b'a dabila koyi. N y'a bila. A fɔ. An tagara ne tɛ yɔrɔ dɔn yɔrɔ bɛ ka bɔ a taara ni fo yɔrɔ la espace dɔ la yen. Ko ni fɔ e tɛ. Ayi foyi tɛ a yɔrɔ ka ɲi dɛ sesu siri su butan dɔ bɛ yen a sigilen tora awɔ rendez-vous d'a ma ne taara sɔrɔ yen nɔ ne de fɛ k'a bɛ dimi mais a ma dimi ne taara n sen foli kɛ a yɛrɛ y'i sigi i suma a bɛ maloya
ne somɔgɔw ɲini kɛ a ma ne ɲininka o b'e dɔn wa ok ça n ko ne kan ka de somɔgɔ ɲini na a ka to i delila sa o tɛ dɔn gɛnɛ bɛ sa ne saga gɔn belebeleba dɔ tigɛ ye ten ne ma ba ne faga ne di cɛ dɔ ma awɔ ne faga ne di cɛ dɔ ma n'o kɔɲɔ don sira k'a bɛ na ne ye den k'a lajɛ ne kɛ na sabu ne tina Rose ko a ma dimi o la dɛ a ma dimi koyi k'ale tina ne ko mun na k'ale kɔni tina ko mɔgɔ dɔw ka fɛn tɛ kelen ne kɔni ko vraiment ne ka d'a ye ale ka di ne ye mais a ko yɔrɔ ma k'a tina ne y'a jateminɛ k'a fɔlɔ nin bɛ ne fɛ wala o b'i fɛ a bɛ fɛ mɔgɔ mɔgɔ t'i fɛ a tɛ nin ka mara a b'i fɛ yɔrɔ dɛ n'i ye nin kulonkɛ kuma fɔ dɔw ye o bɛ kasi yɛrɛ de nin dimina ne yɛrɛ bɛ na kasi o a y'i sigi k'i sun ka kɛ ne ma kuma o y'a sɔrɔ e sigi a bɛ sigi bɛ n ka lɛzi la n bɛ nin girin ka nin girin han fo nin ka fɔ ko je t'aime so n t'a da kala to waliden ka tɛ se ka kini dun i bolo dɛ o ne mɔgɔ b'a la ka fɔ ne fɛ n'a taara b'a fɔ bibi depi i b'a fɔ ne b'a fɔ ne bɛ sugu n t'a dɔn ne bɛ sugu ne na dɛ ne bɛ sugu a to ne bɛ fɛ k'o de kɛ mais ne yɛrɛ o sumalen ne ka mɔgɔ dɔw filɛ ne maloyara mais ni e y'a ye a ka di e ka jumɛn de fɛ e k'o fɔ ne ɲɛna ne bɛ fɛ sa han ne kelen ka ne ka ye ne bɛ fɛ mun na dɔrɔn ma ka o ye kelen donc m'a bolo minɛ ta a fɔ ko chéri ka n chéri ou bien halal ou bien halal ko kɔrɔ i halala de o ka ɲi ka sabu halal jangara wuli o ne t'o dɔn yɛrɛ halal e fɛ n k'a fɔ halal de wa sa n'i y'a fɔ a ma ko halal a tɔ fɔ kɛ o ye tɔgɔ de o e ka di ne ye o man di i b'a fɔ halal depuis ne y'i ye i ka ko diyara ne ye mais i tɛ fɛ k'a fɔ ne ye o man di o fɛ o man ɲɛ a kuma b'i la ne tɛ fɛn min dɔn i b'a fɔ ne y'i ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka ko diyara ne ye ne t'a dɔn n'i y'a sɔrɔ i ka ko ka di mais ni geste min kan ka kɛ olu man di ne ye ne bɛ fɛ i b'a la changer sa o la i bɛ to ka fɛn min o la a bɛ maloya bɛ bɔ a ɲɛ la o la sa mais e tɛ foyi kɛ ne fɛnɛ taara dɔrɔn e b'i sigi ko o don Rosi i na faga i ye a la i ka misi bɛ ɲagami ɲɔgɔn na a tɛ kɛ ten ni ne ye ɲɔgɔn ye i bɛ na lɛsi na kɛ tan mais ni taara i dogo ka yen nɔ o bɛ ɲa wuli k'a ladege comportement wuli sa i bɛ wuli i b'i filɛsini dɔrɔn kɛ sa Rosi mun na y'a kɔsi kabako de don Samina a tɛ kɛ ten sa i la i ko denbatigi hali mɔgɔ min ka kɛlɛkɛyɔrɔ la o tɛ muso la de cogo n'i nana i n'a fɔ a ye wuli bɛ wuli k'i jɔ a nɔ i n'a fɔ e ka k'a ye sisan ne tɛ e yan e tɛ cɛ in yan n'i nana sisan nɔ i bɛ ne saba i b'a tigɛ minɛ n'i y'a tigɛ minɛ i sɔrɔ ka kɛ o la i b'i jɔ i ka taa nɔnɔ sisan nɔ n'a minɛli ka di ye i b'a minɛ ayi i bɛ jɔ k'i lafɔ min ye i bɛ jɔ i ka taa nɔnɔ o sɔrɔ i bɛ na i bɛ gɛrɛ a la n'a minɛli ka di i b'a minɛ n'a minɛli man di i b'a to yen fɛnɛ o dɔrɔn de don i ko e k'i kɔsi dɔɔni ta ala oro i fɛnɛ ni mɔgɔ tɛ n bɛ jala dɛ ne bɛ k'i dege de koyi n'i ba i karamɔgɔ ka fɛn ko minnu la n'i bɔn ma wa n'i sera i yɛrɛ de ye bolo ye nɔ e gawo musokɔrɔba ne bɛ k'i ɲɛ yɛrɛ de
y'a fɔ ne ɲɛna ko ne delila ka jarabi fɔ la i mɛ ye kuma fɔ ne yɛlɛla nka cɛ n bɛna histoire dɔ f'i ye bi nin ye histoire yɛrɛ yɛrɛ de ye nin kɛra ne yɛrɛ fɛnɛ la ne ye den dɔ ye den ka di ne ye an tor'o la ne nana mɛn ko den ka mariage bi den yɛrɛ y'a dogo ne la a terimuso de ye foto nin yira ne la fali b'a kana cɛ dɔ dɔlen fɛnɛ b'a kɛrɛfɛ u bɛ foto t'a la i n'a fɔ kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso ne tor'o la ne t'a dɔn n b'a fɔ yɔrɔ min ne t'a dɔn n b'a kɛ yɔrɔ min fɛn bɛ n kan n yɛrɛ b'a dɔn mais n ka souci n y'a garder don dɔ la n wulila ka taa se fɔ denninw ka da la n bɛ fɛ n'a ka ɲɔgɔn yɛrɛ de ni petit dɔ bɛnna o ye den dɔ toro petit ko ko den bɔra n donna du kɔnɔ k'a ɲininkali kɛ n taara ba sɔrɔ ni ba kumara ba in bɛ ne dɔn toro parce que tellement den ka di ne tun bɛ taa den bila fu fɛ yen ba ko ne ma ko den taara cɛ la ne ko dɔn ye furuko in ye sɛbɛ de ye ba ko ne ma k'a taara tile fila k'a cɛ fɛ yen an tor'o la ko nana mɛn ne nana bɔ ko cɛ kalama ja hali tamaro ma bɔ den nɔfɛ kuma tɛ woro denni a n'a ba a n'a terimuso u jɛnna ka nin complot de kɛ ne la musow bɛ sɔn k'o kɛ ne ye bana min kɛ ne ye sɔrɔ min kɛ ala dɔrɔn de b'a dɔn mais n'i ma nin fɔ maa si ye n bɛ min f'i ye muso fɛɛrɛ tɛ ban sigi a bɛ fɛ k'a yira e la n'i y'a sɔrɔ i b'ale fɛ n'i bɛ mɔgɔ tɛse i bɛna ni fɛɛrɛ dɔw de ye i b'a sɔrɔ cogoya min na bon ni e y'i fari faga a b'a bila mun na e tɛ sɛbɛ kɛ n'a ye courage ta halisa nin bɛ fɛ k'i lajɛ i ye mɔgɔ sugu min ye bon n'o kɛra ni a y'a ye e sɛbɛ ɲɛ tɛ e kɔrɔ a laban hali n'i y'a wele i ka pɛrɛn laban a tɛ don a kɔnɔ muso bɛ fɛn kɛ min ka jugu ni nin bɛɛ ye n bɛ min f'i ye e k'a nɛgɛ ba ye i k'i ka fɛ yira a la hali n'a sɔrɔ a fiancélen don mais n'i ye fɛ yira a la a dɔw la dagako ye a bɛ kɛ tiɲɛ cɛ nin bɔ i kunna nin ye pièce dɔrɔn de ye hali n'i labɛn cɛ an ka taa senna yala o cɛ ma i ma fura ta an ka taa yala walasa dɔ ka bɔ souci la cɛ sokɔnɔla in na i funteni yɛrɛ bɛ yen ka cɛ ni n'a ye ɲɔgɔn sen e k'i ka fɛ yira a la wa i b'a dɔn ne tun bɛ fɛ ka ko dɔ de kɛ ne tun bɛ fɛ k'a ka yɔrɔ de f'i ɲɛna k'a ka yɔrɔ taamasiyɛn ye i ka se ka taa don a la i k'a ko ɲɛɲini k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ n'a fiancélen don ou bien n'a fiancélen tɛ o de kun ka di ne tun bɛ fɛ k'o de kɛ ne ye komi ne terikɛ de y'i ye an kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ a ko la. malien cɛ ne kɔni n'i y'a dan ne ma i k'a ɲini ka malien la o de ka ɲi bon i fɛnɛ ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni muso ka piège ni i m'a ta ni a i bɛ sɔrɔ a bin a jɔ kɔnɔ dɛ. ok n y'a mɛn i y'a fɔ cogoya min na an b'a kɛ ten mais n bɛ n ka fini don an ka ala ka ɲɔgɔn